Muso TV jabarani lajɛbaw n b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'aw ni su la baro kanuba cɛma ani musoman donsow ka kɛnɛ mandi min ne a bɛ sigi aw tɔgɔ la donsobaw y'an bila kana ci min na k'an ka na di an ka donsodenw ma ani an ka donsokɔrɔbaw ma ka aw baro o baro hukumu kɔnɔna la i ka dɔn an ye wele bila belebele dɔ ma su in na anw ni ale an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn baro o ye jɔn ye u k'a ma ko ngɔnifɔ Baru Darame yɛrɛ sɔni a bɛna a yɛrɛ kofɔ ale yɛrɛ ye jɔn ye ale bɔra jɔn na o kɔnɔna la sa baro min bɛ an ni ale cɛ ani aw ye min kalifa anw na an bɛ na ni ka na o di aw ma bonya kɔnɔ karama kɔnɔ i ka an jɛɲɔgɔn caman farala an kan donso tɛgɛla jelimaw jɛkulu minnu n'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka donsoya jikɔrɔma tintin i ka da caman farala ɲɔgɔn kan ni ka na an ka jɛ ka baro in kɛ i ka dɔn nin fana ye kunnaja dɔ ye ka ɲɛsin donsoya ma an b'a fɔ ko yaate ya min ka di ka donsoya bɔ hali bi ala ka barika don donsoya la sɔni sa an ka donsobaw ka yamaruya kɔnɔ an bɛ munumunu an bɛ taa ɲɛsin karamɔgɔ Baru Darame ma Darame Baru e yɛrɛ ye jɔn ye ka bɔ jɔn na i da sɔgɔni ko i ni ko madame nba yani ka kuma fɔlɔ n bɛ lajɛli kɛ jama cɛ ana muso bɛɛ fo da sɔgɔ ne ye Baru Gindo de ye wele ko Darame ka bɔ Amadu Gindo la ka bɔ Jɛnɛba Kɛlɛbila da sɔgɔ ka bɔ Dukombo bɛ Baɲangara cercle la namu Baɲangara bɛ Moti fɛ namu o de ala sagi sa i da sɔgɔ Darame a ye Gindo bin cogo di ka diɲɛma minɛ i da sɔgɔ o de diyara n ye namu anw ye kɛlɛmasa bɔnnaw de ye an ka dugu la Dukombo an ka dugu kunna siya wɛrɛ tun tɛ yen namu an bɛɛ ye Gindo de ye donc ne mɔkɛ fa namu ale tun ye kɛlɛmasa ye da sɔgɔ ale tun ye ɲɛmɔgɔ ye komi waati dugutigi ko tun tɛ e yen cɛ komi dugu bɛɛ ye fa kelen ba kelen namu donc Ɲɔrɔ Darame Mori dɔ tun bɛ jigin anw fɛ yen namu a n'a ka garange kɛ u bɛ jigin anw ka dugu kɔnɔ donc ni kɛlɛ kɛra ni dugu yɛrɛ dama kɛlɛla namu o bɛ taa se ale ma ni cɛ an mɔkɛ in ma ski donc a bɛ a ka garange kɛ yen da sɔgɔ ani morikɛ in namu morikɛ jamu ye Darame donc Darame jelikɛ in fana morikɛ jamu ye Darame garange kɛ yɛrɛ fana ye Darame da sɔgɔ mais garange kɛ in de tun bɛ kɛlɛ ban namu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon ni kɛlɛ banna donc o tor'o de la fo garange kɛ in taara da sɔgɔ donc dugu nana kɛlɛ namu o ko a n'anw bɛɛ ye kelen ye an tɛ taa an ka kɛlɛ kun fa a ko bon ko ne bɛ sɔn Darameya ma i bɛ sɔn Darameya ma i bɛ sɔn moriya in de ma i bɛ sɔn garangeya in namu n bɛ sɔn garangeya in de ma pour que dugu ka bɛn da sɔgɔ n bɛ kɛ garange namu pour que n ka dugu ka bɛn ni cɛ n'o tɛ Dukombo ale sigira san 40 ani 6 ka sɔrɔ Baɲangara tɛ yen awɔ kabako Baɲangara sigilen bɛ Dukombo de ka foro la namu da sɔgɔ ouais tellement bɛnbaliya barika tun ka bon namu o kama ale ko k'ale bɛ kɛ Darame ye ale bɛ kɛ garange a bɛ sɔn u ma namu walasa dugu ka bɛn namu o de a kɛra jamu kɛra Baru Gindo Darame da sɔgɔ ni cɛ Dukombo n b'a dɔn n sera Dukombo n sera kama kilo dama de b'u cɛ u ni Baɲangara ye cɛ fana a man jan n bɛ yen donso bɛɛ fo ni k'u waleɲuman dɔn parce que a bɛ kɛ maa caman kɔnɔ ko donsoya tɛ yen mais an ye donso ye an ɲɛ la n bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ dɔgɔnɔ anw fɛ Bamakɔ yan n'i y'a fɔ maa caman ye a bɛ balu la k'a ye k'a fɔ e ye dɔgɔnɔ e nana ka n'i yɛrɛ sɔrɔ ngɔnifɔ kɔnɔna la mun hakilina ani mun murina ani nisɔndiya jumɛn de a ɲɛsin ma i da sɔgɔni ko an b'a sabu ne sɔrɔla Côte d'Ivoire de Abidjan namu Côte d'Ivoire ne wolofa awɔ fa kun y'anw sɔrɔ Abidjan an bɛɛ sigilen bɛ Abidjan ne fa ni ba tun tɛ kabako donc ne wolofa ni wasolonkaw de tun jɛra ne fitinin ma namu sɔrɔ ne bɛ école la da sɔgɔ gɔnifɔla dɔ tun bɛ bɔ Wojinɛ ko Burama Bagayogo namu a bɛ na jigin ne fa fɛ yen da sɔgɔ a n'a ka finikurun namu a n'a ka ngɔni namu i b'a kibaruya kalama Burama Bagayogo in min tun ye gɔnifɔ a bɛ yen a balolen don a banna da sɔgɔ a barika ala ka lara sɔsuma namu i ye n faamu bon o Burama a tun bɛ na anw fɛ yen mais ale fana y'a ka temps bɛɛ kɛ Wojinɛ fana tun t'a dɔn ten parce que a y'a ka temps bɛɛ kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ n bɛ Wojinɛ donc dɔn ale tun bɛ taa jigin ne fa fɛ da sɔgɔ n'ale kun nana anw fɛ yen ne kun t'a fɛ da a sɔgɔ ko kun man di ne ye namu parce que a ka finikolon ni ngɔni ni fɛn a bɛ na an fɛ yen a tun bɛ digi ne na kabako donc ne fa fana kelen de ne fa den kelen de ne fa tun bɛ ne gɛn ngɔnifɔla in kama
du kɔnɔ ne tun b'an ka du bila i tulo b'a la bon donc o ngɔnifɔla in tun bɛ na ne fa fɛ yen a tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne fa fɛ yen a taa kuma mana se ne fa ye sew fɛn fɛn a b'a d'a ma bon an nana to de la ne nana lamɔ na Baɲangara n bɛnkɛ fɛ bon n nana to la n fa nana o kɛra san jan kɔfɛ ne fa nana bana o nana n'a ye Baɲangara bon ne taara n fa kɔrɔ Baɲangara bon ne mana fɛn o fɛn f'a ɲɛna k'a b'a fɛ wa k'a to bana la k'a to fɛ k'ale b'a ka dosongɔni nin de fɛ k'a ka dosongɔni ɲɛnɛfin de b'a la ne yɛrɛ taara Baɲangara ka taa arajo san ka pili paquet 2 san ka dosongɔni n tɛ gɔnifɔla ko ɲɛdɔn ka dosongɔni kasɛti a ka ca kasɛti 20 ye ko san kabako dakan bɛ ka nalen ne ni n fa tora dosongɔni lamɛnni de la fo ka ne tigɛra donc o la n'i ye dosongɔni mɛn dɔrɔn n hakili bɛ jigin a la souvenir o kama de n ko i ko n ko n bɛ cɛkɔrɔba in dɔn ne sɔrɔla ka segin ka taa o cɛkɔrɔba in de fɛ Wojɛnɛ ka taa sɔrɔ a kɔrɔla kosɛbɛ a ko n nakun ye mun ye n ko n nakun ye gɔnifɔ ye a yɛlɛla a tilala ka kasi n bɛ boli i seginna ka taa ɲini ale fɛ ni tiɲɛ a yɛlɛla a tilala ka kasi o de kama ne ka gɔnifɔ balala mɔgɔ caman na ale de ye gɔni 2 di ne ma ne nana n'a ye Bamakɔ yan mais n yɛrɛ tɛ se gɔni fɔ cogo la a m'i kalanni daminɛ a ye n kalan daminɛ mais o y'a sɔrɔ a kɔrɔla kosɛbɛ a yɛrɛ tun ye gɔniko yɛrɛ bɛɛ bila a ka gɔni ninnu yɛrɛ tun ma accordé gɔniw yɛrɛ tun tɛ se ka fɔ yɛrɛ mais a y'o di yan ne nana n'o ye halisa an gɔnikɔrɔ bɛ n fɛ i y'a faamu bon n nana Dravilla n yɛrɛ tun bɛ to ka gɔni nin fɔ sirada la n yɛrɛ ye n nana t'o la an ka fura feerela an ka dɔgɔnɔ kamalen dɔ ko kan kɔnɔ ko gɔnifɔla denmisɛnnin dɔ bɛ to ka sigi ga dɔ kɔrɔ ka to ka gɔni fɔ n ka taa ye o de ye Ɛnzan ka ga ye Ɛnzan Kɔnɛ n taara Ɛnzan Kɔnɛ ka ga kɔrɔ ka siraba kelen kalan gɔni na Ɛnzan dɔgɔkɛ Abu ne si ka kɔrɔ n'o ta ye ale de ye ne kalan kuma bɛ n'a fɔ don a ye ne kalan o cogo la n nana t'o la bon n ye kalanmɔgɔya ɲini Ɛnzan fɛ Ɛnzan ko vraiment ko n ka fɔliw diyara ye n ka taabolo diyara ye ko mais ko ne bɛ to ka taa kɛ samiyɛkɛ la so k'o bɛna kɛ degun ye ale ma ko mais e tun bɛ to ka taa samiyɛ kɛ so ka na Bamakɔ tilema fɛ a ko vraiment écoleden ni mɔgɔ min bɛ to ka taa ko n'ale ye kalanden ta i bɛ to ale fɛ o de ka d'a ye bon ne ko bon n ko n bɛnkɛ ne kelen de b'o bolo bon ne tɛ se ka t'o la mais a ko problème t'a la ko tous les temps n bɛ se ka na a ka kalandenw fɛ ni fɔli yɛrɛ bɛ yen n bɛ se ka tugu a kɔ bon n nana t'o la de fo Amadu Jalo bɔra Faransi ka na Amadu Jalo kelen a bɔlen Faransi ka na a nalen kura o y'a sɔrɔ k'a bɛ kalanden ɲini na o y'a sɔrɔ ne bɛ se dɔɔni dɔɔni ka n gɔni fɔ ka nɛgɛ siɲɛ a tun bɛ bolibana di a tun bɛ bolibana Dravilla an bɛɛ tun bɛ Dravilla ɲɔgɔn fɛ donc Kaza de kɛra sababu ye ka taa ni Amadu Jalo fɛ ne na Amadu Jalo tugura ɲɔgɔn kɔ o cogo la donc o y'a sɔrɔ n bolo bɛ se dɔɔni dɔɔni ne bɛ n gɔnden fɔ a kɔ an tora yaala yaala la fo kana se ne yɛrɛ kɔni bɛ fɔli kɛ n yɛrɛ fo n bɛ fɔli lawuli n yɛrɛ i y'a faamu an tora Bamakɔ kɔnɔ yaala yaalaw la somaw jasigi fofanaw soma caman bara an tun bɛ jafɛrɛn fɔliw kɛ ɲɔgɔn fɛ an Dawuda Yatara Kɛrɛlen Babi tile la Kɛrɛlen Babi tile la voilà Kɛrɛlen yɛrɛ de tun b'an ta ka yaala hakili b'a la kosɛbɛ voilà an nana t'o la voilà an nana t'o la fo n nana yɛlɛma Sirakɔrɔ Dunfin tɛnɛ fɛ yen Amadu Jalo taalen Faransi tun a taalen Faransi ne bɛ n kelen o y'a sɔrɔ ne bɛ n kelen na n bɛ to ka n ka gɔni fɔ dɔɔni dɔɔni n nana t'o la don dɔ de Kɛrɛlen ye Kɔniba ka kasɛti joué arajo la ne sigilen tora Dunfinda in yɛrɛ la o y'a sɔrɔ Kɛrɛlen ka émission a jouera yɔrɔ min na dɔrɔn n ko papa n ko ne sinna ka Kɛrɛlen wele n ko ma n ko nin gɔnifɔla bɛ min n ko nin gɔnifɔla balolen don k'a sigilen b'ale yɛrɛ kɔrɔ yan sisan n ko ne bɛna nin yɔrɔ ɲini ne ka sɔrɔ ka taa ne ye Kɔniba wele a y'a ka numéro di yan k'a wele san 1 a ma s'a fɛ yen o san 2nan ne wulila ka taa n terikɛ dɔ bɛ ko Boso Baba o fa yɛlɛmana Garantigibugu la voilà n taara bɔ u ka du kɔnɔ du kura la donc a ko n ma ko ale ye sokun di Kɔniba Jara ma a teri don a teri sɛbɛ n ko e ye sokun di Kɔniba Jara ma n ko Kɔniba Jara jumɛn n ko Sanankɔrɔ bɛ Kɔniba ko k'a bɛ min k'a b'an kɔrɔ yan ne ni Boso Baba ye ɲɔgɔn cɛ ka taa Kɔniba fɛ o y'a sɔrɔ Kɔniba fana ko tiɲɛna ale bɛ kalanden ɲɛnama ɲini na n ko karamɔgɔ n ko kuma na ne ka karamɔgɔ ye ne fana tuguni kɔ bi ne yɛrɛ bɛ fɔli kɛ dɔɔni dɔɔni yɛrɛ mais
N'i ka fɔli bɛ yen ne ka fɔli bɛ yen min t'a bila ka tugu i ta kɔ. D'accord, siga t'o la. Bon n tugura Koniba kɔ yɔrɔ min tellement n y'a voix kanu depuis n m'a ye siɲɛ kelen n y'a voix kanu depuis n m'a ye n nana tugu a kɔ yɔrɔ min a fana direct a sinna ka n kalan na. A ka voix gɔni fɔ cogo la ni n y'a fɔ n'a ma ɲɛ dɔrɔn a b'a fɔ a tɛ fɔ ten a kɛ ten. K'an kalan gɔni fɔ kuma yɛrɛ la k'an bolo jɛya gɔni na Amadu Jalo k'an kalan gɔni fɔ kuma la o de Koniba Jara o de ala sigi siga t'a la nin ye tiɲɛ a nana ten parce que kanu fɛn bɛɛ ye kanu de ye Amadu Jalo kɔni an bɛ se ka fɔ karamɔgɔ fɔlɔ don filanan kɛra Koniba ye nka kanu de ye nin si ma sinon Amadu ni Koniba bɛɛ b'a dɔn kuma a ka jan ɲɔgɔn na nka a barika Ala i sera k'a sɔrɔ mɔgɔ ye fɛn min kanu o de b'i nafa bi bɛ k'o de tɔnɔ dun o de bɛ ka diɲɛma fana ɲɛnajɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Baru i ye ngɔni fɔlɔ Ala ye sanga d'i ma ka dawula d'i ma ka mandiya d'i ma o kɔnɔna la o karamɔgɔ Baru e ko k'i ye ngɔni fɔ daminɛ ni siraba min ye yala o siraba kelen u ko k'o de ye diɲɛ dɔnsen fɔlɔ ye ni ne ko n k'e k'a yira n na e k'a gosi diɲɛma fana k'a lamɛn e fɛ yala i bɛ se k'a sira di yan wa a barika Ala sira b'i bolo barika ngɔni daminɛna siraba kelen de la lamu an y'a magutu mɛn ten juru o juru a bɛɛ bɛ ta siraba kelen de la ni nin tun fɔra fɔlɔ donso u tun bɛ kɛ cogo di ko ni nin tun fɔra an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw ye u bɛ kɛ cogo di mana ni nin fɔra donso ɲɛna donso yɛrɛ b'a dɔn ko fɔ nin ye tiɲɛ da sɔrɔ juru o juru bɛ fɔ da sɔrɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ ni ngɔni sen de barika Ala i y'a faamu namu mais ni jurusen yɛrɛ a ye diɲɛso sɔrɔ cogo di jurusen min filɛ nin bolo a ye diɲɛso la sɔrɔ cogo di a ye diɲɛso la sɔrɔ cogo min na namu sabu nin min filɛ nin ye dɔnkili o dɔnkili mana gɛlɛya a bɛ se ka fɔ nin jurusen na barika Ala nin ngɔni ni mɔgɔ min y'a créé ngɔnikɔnɔkɔrɔba min y'a créé a y'a créé ni hakili ɲuman ba sabu munna dɔnkili o dɔnkili hali ni dɔnkili min n'i y'a dɔn k'a fɔ ko jurusen t'i bolo i bɛ se k'a fɔ nin na a b'a mɛn barika n'i ye jurusen dɔ ta namu n'i ka kalanden tɛ se k'a fɔ a bɛ se ka nin kɛ k'a fɔ nin juru de ngɔni o ngɔni jurusen o jurusen a bɛɛ bɔra nin juru de la barika Ala da sɔrɔ ne mana na wurunin sɔrɔ ko n y'a to la sabu la donso ya wurunin sɔrɔ lulu a tolen sabu le fɛn ɲuman sabu dande ne mana na wurunin sɔrɔ ko n y'a to la sabu la donso ya wurunin sɔrɔ lulu a tolen sabu le fɛn ɲuman sabu dande ko de diya ni sabu tɛ k'i mana sigi diyatɔ ye a diyatɔ sabu ma k'i mana furu ni diyatɔ ye nka diyatɔ sabu ma ko ɲuman sabu dande kuna tɔgɔ la sabu la donso ya wurunin sɔrɔ lulu a tolen sabu le fɛn ɲuman sabu dande ko de diya sabu kɔ madan nin de siraba kelen da sɔrɔ barika la i bɛ se ka to ale dɔnkili la ka dɔnkili wɛrɛ fana da ale la a bɛɛ ni a bɛ ɲɔgɔn ta i n'a fɔ k'a ka di cogo min kabako lamu barika a la ko la ma yamɔgɔ ye kɛ tɛmɛ fɔlɔ ma a ko la ma mɔnɔmɛ mɔnɔ ye jɔna ye fɔlɔ ma ka sɔn tɔgɔ la a ko la ma yamɔgɔ ye kɛ tɔ fɔlɔ ma ka sɔn tɔgɔ la a ko la ma jamana mɔgɔ ye kɛ tɔ fɔlɔ ma ka sɔn wɛrɛ la he ko tɛ dirisa a wa donso jɔna ko la ma bolokɔnɔ jigi so miri murifatigi nɔ ko la ma ka sɔn tɔgɔ la a ko la ma yamɔgɔ ye kɛ tɔ fɔlɔ ma ka sɔn tɔgɔ la a ko la ma jamana mɔgɔ ye kɛ tɔ fɔlɔ ma ka sɔn wɛrɛ la Cheikh Umar Tembeli ama mana jona ko la ma a ko la ma
amurbatino kulama gansondo wala akulama ya moruna kulama gansondo wala akulama jambatino kulama gansondo. Donc i ka dɔn nin tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tila ka munumunu baro n y'o de f'i ye n ko ala y'i kɛ ngɔnifɔla ye ka karamɔgɔw kalifa i la bi karamɔgɔw ye sira d'i ma i yɛrɛ ka diɲɛma ɲɛnajɛ ni e ni donsobaw karila ɲɔgɔn na sisan k'e bila baro k'e ka juru f'u kun yala compétence b'i la wa i bɛ se k'a kɛ wa. n bɛ n dege a la dɔɔni dɔɔni sabu n bɛ kalanbulon kɔnɔ hali sisan n bɛ kalanbulon kɔnɔ. naamu. maa tɛ se ka kuma ka wasa k'i karamɔgɔw balolen to. nin ye tiɲɛ. n'i bɛ kuma cogo o cogo i bɛ kuma k'a to karamɔgɔw kɔfɛ. dansɔn. hali sisan ne bɛ kalanbulon de kɔnɔ. n ma labila fɔlɔ. naamu. nka bi ni donsobaw karamɔgɔw ye n bila sira mun naamu. ni n ye donsobaw sɔrɔ dansɔn. n bɛ taama n'o sira o yɛrɛ b'a dɔn ka fɔ. i bɛ fɛn dɔ f'u ye. a barika la. n'Ala ka jɛ ye. a barika la. baro o tɛmɛlen kɔfɛ n bɛ fɛ k'a dɔn donsow yɛrɛ ani ngɔnifɔlaw yɛrɛ aw yɛrɛ n'u cɛla bɛ cogo di. bon donsow ni ngɔnifɔlaw an cɛla bi ayiwa gɛlɛya b'a la i n'a fɔ gɛlɛya t'a la. naamu. munna. ka sabu kɛ mun ye ngɔninko gɛlɛyara kosɛbɛ nin waati la. mun y'a gɛlɛya. naamu. mun y'a gɛlɛya sabu ngɔni ye donsow de ta ye mais a bɛ ɲini ka bɔ donsow ta ya la. mun kosɔn. mun kosɔn nata sen b'a la o ye fɔlɔ ye. naamu. mun kosɔn naamu. kolonbaliya sen b'a la mun kosɔn kalanbaliya sen b'a la fɔlɔ kunda donso kunda. jɔn de bɛ fɛ ka jɔn ka sira bila. ayiwa nin fan fila bɛɛ defo b'a la. naamu. an ngɔnifɔla kunda naamu. donsow kunda dansɔn. mais a fan jugumanba ye an ngɔnifɔlaw fanfɛla ye. awɔ. naamu. ngɔnifɔla caman ma kalan. naamu. ngɔni hokumu kɔnɔ sinon n'o tɛ. mais ni ngɔnifɔla ma kalan karamɔgɔ b'a la bila k'a da kun jumɛn de kan. problème yɛrɛ de bɛ i bɛ taa sɔrɔ karamɔgɔ dɔw yɛrɛ ma kalan. awɔ. kabako duguba ko ka ca. naamu. wala karamɔgɔ dɔw yɛrɛ i kɛn bɛ ka dɔw fɔ o ye karamɔgɔ min ye o yɛrɛ fana ma kalan. kuma t'a ka kalanden ma. dansɔn. o de nana ni problème ye. ni tiɲɛ. madame ko ne de y'a ye donso ngɔnifɔla yɛrɛ bɔra ni woro 10 ye k'a bɛ taa di donsokɛ ma. o man kan ka kɛ quoi. o bɛ kɛ cogo di. a bɛɛ tɛ nata nɔfɛ ko ye. ni tiɲɛ. ngɔnifɔla. kan woro ta ka. donso yɛrɛ delila ka ne yɛrɛ accuser o kama ne b'a fan fila bɛɛ la. donso dɔw yɛrɛ delila ka ne yɛrɛ accuser ko ne ma taa woro 10 di. donc ngɔnifɔla man ka taa woro 10 di donsokɛ ma. i yɛrɛ bolo la kɔni ayi man ka kɛ i ka sababu dɔ bɛ se k'a lata ni ne madame taara e fɛ yen i jabala la. naamu. ayiwa ngɔnifɔla nana n fɛ yan e madame de bɛ wuli ni woro 10 ye ka taa di kɔtɛ diri ma. dansɔn. n ka ngɔnifɔla nana n fɛ yan walima ni ne taara e jabala la ne tɛ donso ye e de b'aw ka quartier donsoba ɲini ne mana se o ma donsoba de bɛ jɔ n'a ko ye. an bɛ dɔn sariya la cogo min. naamu. mais woro 10 di kun tɛ dɔ wɛrɛ ye donsokɛ in ka na n ka kɛnɛ kan walasa n ka wari dɔ sɔrɔ a la. naamu ni tiɲɛ. a man ka kɛ o. sira. i y'a faamu n'o tɛ n'i ye fɔli organiser donso de ka kan ka woro di o donso ɲɔgɔnw. naamu. woro di soma ma o fana yera sisan de. ni tiɲɛ. n'o tɛ woro ka kan ka taa woro man kan ka taa di soma ma. siga t'a la siga t'a la. donsokɛ de b'a ka somakɛ wele. naamu. ayiwa n ka ngɔnifɔla ka sɔrɔ baro bɛ yan ou bien ne a bɛna taa baro kɛ somakɛ yɛrɛ de fɛ somakɛ de bɛ se ka woro 10 di donsokɛ ma. kabako. ngɔnifɔla si man ka ye nin si la. dansɔn. gɛlɛya bɛ ngɔnifɔla kɔrɔba ninnu a kalanlen ninnu caman tɛ sɔn a ma. i tɛ ngɔnifɔla kɔrɔba foyi ye k'a bɛ woro 10 minɛ a bolo la ka taa di a bɛ se k'a ka kalanden ci kalanden t'a lɔ. dansɔn. ni ne nana woro 10 di kɔtɛ diri ma a kɔrɔ de ko furu t'an ni ɲɔgɔn cɛ. kɔrɔ k'ale tɛ se ka ne furu ɲɔgɔn ta ye. awɔ a kɔrɔ de y'o ye. ko bɔdugu d'a ma k'a barika a ko a y'i furu woro a y'a bila ka na. a y'a bila ka na 500 o kɛra dansɔn. kununko kɔnɔ. dansɔn. awɔ. parce que munna o sɔrɔla cogo di nin cɛ min sigilen filɛ o k'a ma ko kɔtɛ diri mali kɔnɔ yan anw k'a ma ko sogow kunciba n'u dafaraba don donsokɛ dɔ yɛrɛ de la k'i kale ŋɔɲanke a ko ma ko sogo yɛrɛ mana nin ye souvent sogo b'a fɔ k'a ka jɔ ko 2 seli fɔlɔ a ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ka baara ye yala aw minnu b'a dɔn n y'a ye don ko i ye tana juru dɔ fɔ a ye an jɛ ɲɔgɔn dɔn u n'an taama ɲɔgɔn dɔn a fana ye donso tɛgɛla jelima ye nka ala ye masaya dɔ kalifa la Côte d'Ivoire dugukolo kan bi a ko ale sigilen yala e ye juru min fɔ nin n'o kɔtɛ diri ye
est-ce que yankaw bɛ k'a lamɛn ka ɲɛ wa n ko a ka ca ala fɛ o bɛ k'a lamɛn k'ale bɛ k'a lamɛn ka segin a kan ka segin a kan nka nin gɔnifɔla denmisɛn ale yɛrɛ t'a dɔn kosɛbɛ nka ni ala ka sɔn k'ale b'a maaminɛ o maaminɛli o kɛra 100,000 o jurusen yala i bɛ se ka segin a kan studio kɔnɔ n'i y'i bila i ka segin a kan diɲɛ ma k'a dɔn ko fɛn min don wa i Dansoko ni ko merci a kɛra dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la a barika i Dansoko juru nin fɔtɔ n ye kangari da mɔgɔw ye o a kɛnɛ kan ye a yɛrɛ bi yan yɔrɔ la naamu n ko n ka n tanan dɔnbaga kana kɛ bɛɛ ye sabu mɔgɔ bɛɛ n'i kalan cogo don mɔgɔ bɛɛ n'i kɛ cogo don n ye tiɲɛ a kelen pe de wulila k'a dɔn Dansoko kɛnɛ ka ye n ko ni min falen don i sigi nɔ na dɛ ne ka n kana mɔgɔ kana bɛɛ kana wuli k'i Dansoko a kɛra ten a fɔra ten a juru fana fɔra ten a barika la a juru bɛ se ka fɔ ni k'i mago b'a la k'a lamɛn an mago b'a la n k'a juru sen lamɛn kilo la naam i Dansoko siga foyi t'a la naam toyi Tanan ne fɔra cɛbakɔrɔ in ɲɛna manden ni waso doso bɛɛ tɛ tanan dɔn sɛnɛkɛ fɔli tɛ dɛ o tɛ Dirisa tanan ni na kan la a Sɛki Umaru tanan ni na kan la mɔnifɔ indien tanan ni na kan la Kwasante tanan ni na kan la Madani Ture tanan ni na kan la Dansoko samen bolo bɛ yan doso mana ne kan tanan dɔn ko tanan dɔn ko ka di mana soma mana ne kan tanan dɔn ko tanan dɔn ko fana ka di ye i muso mana kɔnɔ ta a tɛ wolola mana gigi toloma lɔ doso mana ne kan tanan dɔn ko tanan dɔn ko ka di ye soma mana ne kan tanan dɔn ko tanan dɔn ko ka di i mana bila siyaba kan teguya fɛn ɲɛna bɛɛ ni fɛrɛ tan bɛ k'i satari i mana bila irisansi kɔnɔ cɛ i tɛna balo dɛ doso kan ne kan tanan dɔn ko tanan dɔn ko ka di a i mana don wula fantan ni wula bantan kɔnɔna saju dɔ k'i kɛ o ka k'i safere ni bamoto fireri dugalu k'i kɛ tile la fana ni k'i kɛ sura fana ni waralu k'i kɛ tile la fana ni k'i kɛ sura fana ni mɔgɔ si ka n'i sa yɔrɔ fana nɔ tanan dɔn ba don o man siya tuguni dɛ tanan ni fɔla cɛbakɔrɔ y'i ɲɛna soni gongo o tɛ Dirisa duru ni fɔla fa ganda ɲɛna ka bɔ Kodowari bere Sidibe a Kodowari masa ɲɛna fa ganda ɲɛna kɛlɛ tɔgɔtigi n'a tigi tɛ kelen ni kɔnɛ rébellion kɛlɛ diyadiyale fa ganda la Bwake minɛ lo madiya Bwake madiya a ma minɛ lo madiya ma madiya ya musokɔrɔ cɛ fɛ madiya fa ganda Sidibe fa ganda sila ko caman bana mana ngi toloma lɔ n bawolole kɔnɔ la kamatena n bawolole kɔnɔ la mange pankɔnɔ ye n bawolole kɔnɔ la cɛ kuma kɔnɔ kɔnɔdenni donna kɔrɔba gasiw kɛ lundɔ la n'an ka baro kɛ yanni lu wɛrɛ cɛ dɛ kɔrɔndo sanji ɲininya bawrondo sanji mana balo kɛ mɔgɔ kana tulonkɛ bawrondo sanji la yanzo cɛ madiya ni ma fɛn na damaliso mana wara lon kelen somo guansan
ti ba koro janja longele wala jam fole mo ko do re be fango manima ko bu ko bunda le mo manima ko yila la ngina ko ma ja ko ma do de na ke do dala baluna ne so ko ma do so ko ma ni do na ke do dala baluna ne ni wala mi ni ko mo Bela du so yi wala chama mbakene ko ta dirisa mangaram fa mani fi mana waju ki teri ko ta dirisa minanga kala mani fi mana kala do to dirisa ko ngori ba buri kan yin ya ko ka wule ni maramaza dirisa ko ngoro ngi fa mani fi mana fra ko sa chama to male ko ta dirisa mo tana jira fa ni ma wa tu fa dala manyate wara pa pole su na mama su na mate wara ya si buno su na mate wara ta si buno su na mate alale mba si buno su na mate alale ta si buno su na mate abri manga mbadi mo bishia diala madi ay fangu manga madi ni ma fanyena duni pole musafa ko ka ba para bona alika malike flato kungana ne gazro mungu kama kadi ngoni boy mo kwansana akla duro bomo ko ganya mana gitu lo malo dozo mana ne gandana nongo kadi fanama duni fla su banya kabo sevare mana jurni fole wara ba jajo bi ku mage kuri gadinge mana ngi to mo jurni fole wara ba do so nyana dali sifu je sifu to lu banyana wara ba do so bul kan ne dali jambia mane mana gen tanan don kay wele la kam may mugu baru wele ka bo may mugu baru la du pro ate ko mala tu ni ma mana gen men tanan don kay wele la mo du dirza dra du zuri balan du so o te nyono mala tu ni de na kun saraga mani yari ala kam mo banga binna nya labate ka dro di bangi dunia kono na Ningran na kano masan wala bulu ningran ne danga no masan wala bulu ningran ne mingi fanano masan wala bulu na de mahana ningi to maro namu ya fo fa kan na fo beri siri be nyana fa kan na nyana daso kay wala mingala ngoni boy dunia ko non kanya yo wala fana meno de akili malon ko ni fe ko fo baruka ko mon ko kuma karana akili ma kuma ngoni gurun nani nane ate ko rotol na nyona no mbaka ko no la balo jande ko ko no ne juro madan ture non to ba se rumana do ali gine ko no bi yala o yefa kana sababuri mo te mo ko la ngam mo gala mo sababuri dunia ko no ambenya be kiya fana memo bagana siribe bagana bari kanye daso kangoni fala ke lutigiri kasigilin to ko wari kono e ko wari fagana fana me fagana wala bodu tele wala kanne bulula ni juro ene mana ke men mana wala la me podra mon jira kenni ko fi jira ke sedu ko fi nyono madani ngi to mo mangi nyada kurumbu be fofo wila kono dangalam fofo wila kono sate sani go baba miniyam babode ibodoro munjira ke miniyam bay necho amo surugo ko moya kadi dunia kono bada moya surugo tesila kungo maganjara dem kurondo bada moya donso bama ko kono ngi may ne gangoni fo manjia necho
sababu ye podora mun jira kɛ min sababu ye jira kɛ seli sababu ye taa danso selu jira tɛ kuma la ale de b'a kile ten nka tɛ kuma la dɛ danso turu ko di kabako diɲɛ doso i kana ban doso ya ma duniya kɔnɔ soma i kana ban soma ya ma duniya kɔnɔ gwɛsɛ kan jula sira fara nɛgɛsigi ne ka sangali ma dunu ma kalan ta ke fɔ maga ɲani sere tɛ ŋɔna ye jɛ ko ala amadu wala kɛ mun tɛ ɲɛnama la kuruba jingi la de duniya kɔnɔ dɛ ne kanu kɛ tari la kiyama amadu sayi dusu la ni bayangara a tora cɛ kɛlɛ la ja tɔgɔ jugu ti na dɛ turo kori nana ni kan dusu ya nana nga ye nana nga ye sɔgɔma jira la nana nga ye nana nga ye wulafɛ la nana nga ye kɔrɛ wulila sɔgɔma jira ye kule kan mɛn mugu kan ye dankunda la mugu kan ye kule kan ye bunda la kule kan ye dugu tila nana ngoro la kɔrɔba tila tole nana ngoro mali tila tole nana ngoro nama tila tole nana ngoro doso tɔgɔ la wulu tɛna nana nin nɔ nana nin kan danso jongo ala juru yi a jansali ani nin tun ka kan sabula an kɔni tun t'a kɛnɛ kan nka jurusen an yɛrɛ y'a dɔn ko fɛn dɔ fɔra wa n ye kuma dɔw fana tɔmɔ a kɔnɔ min n'i b'a fɔ ko donsokɛ min mana i ka nin jurusen don ni kɔtɛ diri tɛ a donni kama bɛn fɛrɛntan ka n'a gosi k'a bila ka taa lahara walima sogo dɔ ka k'a sata ye walima ka marifa yɛrɛ ka kojugu k'a la yala aw bɛ nin danga minnu fɔ nin ye o est ce que réellement danga ninnu a bɛ minɛ wa n'a bɛ minɛ a conséquences ye jumɛn walima i delila k'a ɲɔgɔnnaw ye wa madame n tɛ taa ni yɔrɔ jan o naam a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ hakili tɛ nin na mais nin ko dɔ delila ka kɛ yɔrɔ waati jan fana tɛ n tun bɛ yen wa e tun bɛ yen danso naam bisimila nin kɛnɛ kɛra adama bagayogo ka da la ne tun taara n gɔni fɔ nin ye tiɲɛ o y'a sɔrɔ kamalenin dɔ tun wulila komaɲagakɛ la ko burama bagayogo naamu o burama bagayogo in kamalenin dɔ wulila ka na minkuru minɛ k'ale tɔgɔ ko ja sɔrɔ n bɛ ka janjɔn de fɔ k'a tɔgɔ ko ja naam ko ale bɛ 20,000 di ne ma a ye kuma dɔ de fɔ kuma in kɔni ne ma taa ne jimi sira fɛ mais ne y'a dɔn a nana yɛrɛ di ne ka janjɔn na ne ko n ko burama k'i mun fɔlɔ n ko min nana minkuru minɛ ka kuma ko min kankari da ye n ko ne la janjɔn ni bɛɛ ta tɛ kelen ye dɛ ma ngɔni kala arajo fɛ ne ye ngɔni sariya de ɲini n nana ngɔni na cogo min na n b'a dɔn ne ma deli ka ngɔni tana tiɲɛ o kamalen ko foyi tɛ ale la a ko jɔnni yɛrɛ a ye ngɔnifɔla dɔ tɔgɔ fɔ ko o b'ale dɔn a sɔn b'i kun n'i taara i b'a ɲini k'a ye a sara bari kɔnɔ de awɔ o dɔgɔkun kɔnɔ a sara bari kɔnɔ de o kamalen a sara bari so de kɔnɔ a ma waati jan yɛrɛ o kɛra mais ko ninnu caman bɛ kɛ a tɛ se ka kɛ a bɛ lakali mais pour que k'i bɔ fili la ko nin ko delila ka kɛ a e yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan mais i t'a kalama kamalen balolen na balolen tɛ e t'o kalama mais dɔgɔkun kɔnɔ de a sara ngɔni in fɔra petini min ɲɛna cɛnin min ɲɛna n'o ye burama bagayogo o balolen don bakari jalo de ye cɛnin yira n na n ka ngɔni fɔ a kun mais tellement ale b'a dɔn ale ma kuma ale ko k'a da t'a la de ale ma kuma mais a yɛrɛ balolen mais min yi kumana a kɔnɔna na a sɔn bɛɛ bɛ yen ko min tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bɛ n bolo n'o de ni ye n ko da bɛ se ka jouer diɲɛ b'a lamɛn a dɔgɔkun kɔnɔ de a sara bariso kɔnɔ mais mun kosɔn aw bɛ danga ninnu k'a kɔrɔ bon danga in tɛ dɔwɛrɛ ye parce que ni ngɔni man ka kɛ bala a tɔgɔ ko denmisɛnninw ka murubaya sa dɔ ye
n'i y'a ye mɔgɔw bɛ taa kɛnɛ kan ka taa 100 di ka mobiliw ta ka di barika dɔ de donna a la k'a di an ma an man kan k'a tana tiɲɛ a di to aw ma fɛn dɔ de bɛ k'a la k'a di fɛn dɔ de bɛ di hali ni fɛn ma k'a la ka di ma a tulen filɛ nin cogo min na a tura ni kan dɔ de ko kelen bɛ ngɔni na ngɔni bɛ keleya kojugu fɛn dama dama bɛ yen a tɛ sɔn ka keleya cogo di ka keleya bɔn par exemple ngɔni filɛ n'i y'a ni gitari ɲagami ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ donso ngɔni n'i ma fara to i bɔlen donso ngɔni hukumu kɔnɔ o bɛ ngɔni na ngɔni n'i y'a ta k'a kɛ k'e bɛ yaala bariso de kɔnɔ ka kɛ dɔlɔtɔ min ye i bɛ to dɔlɔtɔ min na n'i ye ngɔni ta ko bi kɔni ne sigilen bɛ n ka so kɔnɔ sɛgɛn bɛ na dɛ fo n ka ngɔni ta ka taa dɔ deli n'i y'o kɛ i bɛ kɛ o ngɔni fɔla façon de i bɛ yaala yaala de ka ngɔni fɔ ngɔni bɛ nin bɛ kɛ ngɔni n'i y'a minɛ bolo min ma a bɛ kunba yɔrɔ Sidibe de y'o fɔ ne ye ka bɔ Filabugu Farani kunba yɔrɔ Sidibe ale fana ye ngɔni fɔ dɔ ye ale fana ye donso ngɔni fɔla kɔrɔba de a denkɛ bɛ kamalen ngɔni fɔ ko Satigi a bɛ furu Laginɛ ni Mali frontière la ko Filabugu Farani ne taara ale fɛ yen ale de ye ngɔni ani Woro Sidibe ne sigira nin bɛɛ kɔrɔ ka baro kɛ Woro kelen Woro Sidibe ne sigira ninnu bɛɛ kɔrɔ ka ngɔni ko baro kɛ barikala ngɔni n'i y'a minɛ cogo min na a b'i bara a b'i fɛn ten mɔgɔ mɔgɔ ye ngɔni moderniser a jateminɛ kɛ o tɛ se ngɔni fɔla tɛ i kɔni ɲɔgɔnna ngɔni fɔla tɛ yen mais i bɛ to mɔgɔw sen fɛ pelenpala na ten ngɔni b'o kɛ mɔgɔ la a bɛ sɔn fɛn kelen min ma dɔɔni o ye jembe ani balani peut-être olu ye an yɛrɛ ka farafinna fɛn dilanni a bɛ se ka sɔn o ma wa i kana o fana k'i ci ye i ka jateminɛ hali ni jembe bɛ ka fɔ ngɔni kɔrɔ jembe bɛ ka fɔ a kɔrɔ jembe mankan ka di pɛlɛn-pɛlɛn mais ni min kɔrɔ jɔra ngɔni na mɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲina jembe kan fɛ ala ye barika min kɛ i y'a faamu donso ngɔni tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min don Mali kɔnɔ yan yɔrɔ la barika min b'a la fɔlifɛn tɛ Mali kɔnɔ min a b'a la nin ngɔni kelen ani nɛgɛ kelen a bɛ se ka mɔgɔ 100 lajɔ ka dugu jɛ fɔlifɛn foyi tɛ Mali kɔnɔ yan min bɛ se ka kɛ donc barika min b'a la mɔgɔ man ka tulonkɛ k'a la donc o sira fɛ ni fɛn o fɛn fɔra juruse o juruse min bɛ yen bon n'a ka di i bɛ se ka fɔ musow ko i yɛrɛ ka dun tana o y'i kungo ye mais fɛn min kɔni b'a la a tɛ fɔ i yɛrɛ kɔ n ye nin f'i ye n ye nin yɔrɔnin a ɲɔgɔnna caman kɛra parce que n'i ye dɔ wɛrɛw fɔ e kun t'o kɛnɛ kan e t'o dɔn a bɛ se ka kɛ nkalon ye mais nin n b'o f'i ɲɛna e yɛrɛ bɛ se k'o seere a kanbɛli nin k'a tɔgɔ ko ja ne t'a dɔn n t'a yelen dɔn n t'a bɔ yɔrɔ dɔn mais ale de k'a tɔgɔ ko ja o dɔgɔkun da sara bariso kɔnɔ a kɛra o janjona a kɛra an kɔrɔnkɔrɔ ni a ma mɛn pour que k'i bɔ fili la ɲɔgɔnnaw caman de komi i ye ngɔnifɔla caman ɲininka o b'a fɔ k'a bɛ kɛ o t'a prévu yɔrɔ dɔ n bɛ nin di i yɛrɛ ma i yɛrɛ nin kɛra i yɛrɛ ɲɛ donc o tɛmɛlen kɔfɛ n bɛ se yɔrɔ min ma sisan o kɔni ye dɔrɔn ka i ɲininka yala aw minnu ni ala ye aw kɛ ngɔnifɔla ye est ce que aw yamaruyalen don aw ka tugu donsokɛ ka taa wula kɔnɔ a ka nkalon k'aw ɲɛna aw ka sɔrɔ ka na ala kale dugudenw ye aw bɛ se k'a kɛ wa ne bila la i bɛ se ka mission accomplir mais an dabɔra o de kama don a dabɔra o de kama ne donna ngɔninko la n ye min f'i ɲɛna a kɛra n fa ka kumakan ni n fa tun y'a kanu ni n fa bannen ni ye ngɔni mɛn n bɛ hinɛ a la mais courage nana donna yɔrɔ min na ja cɛya b'a kɔnɔ yen cɛya de ka di n ye kojugu n nana sɔrɔ cɛya b'a kɔnɔ a ko tɔ diyara n fɛ ka taa ne yɛrɛ a wula kɔnɔlama yɛrɛ de ka di ne ye ka tɛmɛ a so kɔnɔlama tuma bɛɛ ne bɛ taa kɔrɔn fɛ mais i y'a dɔ kɛ ka seereya wa a ka ca est ce que i bɛ se k'a bɔ fili la dɔ la n'a t'i degun baasi tɛ e yɛrɛ ɲɛ ni donsokɛ ɲɔ a ye sogo gosi ɲɛna k'a da wula kɔnɔ e seereya la n'i seereya la ni e ye juru ta i bɛ se ka mun de fɔ a ye o ka ca o n'a ɲɔgɔnna si caman kabako Aruna Jalo bɛ Jijan Aruna Jalo donso don naamu ale delila ka dagɛ faga ne ɲɛna mais a don ma taa ni ngɔni mais a ka kɛ n ɲɛna o ye seereya ye bon Kɔnza mara la naamu donsokɛ dɔ bɛ yen ko Alu Komu Boso Baba ninnu fancinin don naamu ale delila ka na ko n ka taa k'a kɛ ɲɛna ale a bɛ biɲɛ kilisi de k'a fili Mali kɔ la a bɛ to ka biɲɛ majamu biɲɛ bɛ to ka jigin Mali kɔnɔ fo ka Mali fali Mali nin tigɛ o delila ka kɛ ɲɛna an ka kɔrɔn fɛ cɛ minnu bɛ kɛlɛ la hali kɔsan na Toluba ye ne wele ne taara Toluba kelen foyi ngɔnifɔla dama dama wele la dɛ
a fɛ mais ka taa juru fa kun pour que ne yɛrɛ ka kalanden yɛrɛ sɔrɔ ka taga gɛlɛya awɔ yen fɛn min bɛ bɛɛ b'o dɔn i tun bɛ wele an bɛ taa lajɛ baasi t'a la e bɛ don yɔrɔ la an bɛ don yen curiosité o ne cɛ o ma mɛn fɔlɔ ye danso voilà o n'a ɲɔgɔnna si caman cɛya yɛrɛ de ka di ne ye parce que an satɔ minnu bɛ ka sa ninnu an ma fisa n'o ye cɛ i siranna i bɛ sa mais au cadre kɔnɔ i bɛ taa donsonŋɔni fɔ sira de fɛ walima i bɛ taa cɛya sira de fɛ bon cɛ donsonŋɔni fɔ sira kɔni de don parce que i bɛ gɔni de ka di olu ye ka to ka t'u ɲɛnajɛ k'u bila sira ka d'u ye k'u ɲɛnajɛ o d'olu fana ka ɲɛnajɛ la ye danso caman bɛ i ka balani de fɔ caman b'i ka fɛn de kɛ mais gɔni de y'olu fana ka ɲɛnajɛ la o de ka d'u ye dɔgɔjina kɔnɔ bi dɔgɔnɔden min bɛ donsonŋɔni fɔ o ye ne de an ka yɔrɔ la danso i y'a faamu bon ne fana ta nana cogo min na n tɛna segin o kuma kan bon a sɔrɔla ten de donc diyagoya de ne fana ka kan ka wuli k'an jɔ a ka di ne ye n'u bɛ to yɔrɔ min i bɛ to yen o ye diyagoya n'u bɛ to yɔrɔ min i bɛ to yen parce que faso ko don an b'a f'i ye nka barika o yɔrɔ la karamɔgɔ baro an bɛ tila ka munumunu an bɛ segin ka na ngɔni hukumu kɔnɔ hali bi para ɲɛ kelen don ka segin kɔfɛ a bɛ komi sisan e ka kanu nana don min k'a fɔ k'i bɛna don ngɔnifɔ la o cɛkɔrɔba min n'i y'a sira labɔ i taara sira labɔ i bolo lankolon de wa ou bien i ye maa de bila i ɲɛ ka taa bara aw ka taa hakilinaw di ɲɔgɔn ma ka se ka kɛ ngɔnifɔla y'a fɛ wa parce que a bɛ komi sisan i don kan quoi awɔ bon ne taara a fɛ de jabala la naamu ne taara don min a ma ne dɔn naamu ne yɛrɛ y'a ka a ɲininkali de kɛ parce que a tɛ Wojinɛ yɛrɛ dugu kɔnɔ a bɛ fo kɛrɛfɛ dugu dɔ de la ne taara fo yen naamu ne taara a fɛ yen bon a ko ne taara sɔrɔ a muso fila de b'a bolo a den bɔ o ye ne bisimila ko dunankɛ nana an ye foliw kɛ a tila bon kɔfɛ ne sɔrɔla ka n fa tɔgɔ fɔ n k'o den de ye ne naamu a ko baro n ko baro de ye ne a sinna ka kunkolo biri a kasira a y'a muso fila wele kan ko bon k'an ɲɛ tɛ nin na ko nin fa de ye ne kɛ fɛn bɛɛ ala aw ka furu nafolo nin fa de y'a di ne ma k'o den de nalen filɛ ne fɛ ne ko i terikɛ kɔni banna a mɛnna a yɛrɛ a y'a kibaruya k'a y'a mɛn komi ko ale ma sira de sɔrɔ ka taga n ko ne ma sira sɔrɔ ka taga ne nana surafana bɔra an ye dumuni kɛ a ko n ka n dantigɛ yɔrɔ min na n ko bon n ko ne kɔni nana ngɔninko la n nana n bɛ fɛ ka na n kalan ngɔni a y'i jan ka yɛlɛ a y'a kunkolo biri a tilala ka kasi ko ne nana ngɔninko la ko ne min tun bɛ kasi ko munna ngɔninfɔla bɛ na an ka du kɔnɔ o y'a sɔrɔ ivoirien rapɛriya b'i la o y'a sɔrɔ denmisɛnniya de bɛ na o sɔrɔ n tɛ bɛrɛ bɔ a kun man di ne ye ngɔninko n bɛ Côte d'Ivoire jeunes ne fa yɛrɛ tun b'a jouer ne tun b'a ka kasɛtiw ta ka fili ka fɛn ka fili a kun man di n ye i y'a faamu bon bana nin fɛɛrɛ a nana diya ne ye parce que an tora lamɛnni na an tora tuma nin kɔnɔ ka don ngɔni yɛrɛ n'an ye a jouer sisan a b'a fɔ ko i ma nin yɔrɔ lamɛn ko n k'a lasegin parce que o de b'ale ɲɛnajɛ ne b'a lasegin a b'a fɔ k'i ma a ye nin yɔrɔ de fɔ a ye nin de fɔ a ye nin yɔrɔ de fɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ tun b'i kalan yɔrɔ la ko ne ka lasegin i m'a faamuya mais normalement i kan ka se k'o yɔrɔ ninnu dɔw ta souvenir ye i yɛrɛ kun ye ne bɛ se k'o labɔ olu de ne tora o de la o ne tora la n bɛ to k'o da parce que ne ka dɔnkili da balila mɔgɔw la o yɔrɔ de la parce que ne sinna ka se dɔnkili yɛrɛ la teliya la ka tɛmɛ a bɛ bali Bamakɔ ka na dɔgɔnɔ ni ngɔni voilà pour la première fois dans l'histoire donc ale sɔrɔla k'a fɔ ko bon k'ale tɛna ngɔni fɔ bilen a y'a ka ngɔni ta ka di ma ka dugawu kɛ ne ye ka kan ka fɛn o fɛn kɛ ne ye a y'a kɛ ne ye i y'a faamuya donc ne ye dɔgɔkun kelen si ye an bɛ taa ka foro la an bɛ na donc a ye ne labila ne nana Bamakɔ yan ni ngɔni nana ngɔni bɛ n bolo halisa i y'a faamu donc n ka ngɔniko nana ten d'accord tabarikala o n'a ɲɔgɔnna cɛkun na n bɛ fɛ k'a dɔn ni janjo dir'e ma sisan e ka donso tɛgɛla jelima natɔ ye k'a dɔn ko nin ye sogofagala yɛrɛ sɔsɔli t'a la fiyewu ni janjo in dir'e ma k'e ka janjo f'a ye e bɛ mun f'a ye o janjo kelen de bɛ f'a ye e ka segin a janjo dɔ ka taa n ka jurusɛn na mɛ i bolo ni donsokɛ bɛ ka na sisan i ɲɛ bɛ donsokɛ yɛrɛ natɔ la a tɛgɛla jelima k'a kunbɛn ni janjo ye aw b'a jurusenw ta cogo di bon ni donsokɛ don a tɛgɛla jelima bɛ ka na o tɛ kunbɛn ni janjo ye o bɛ kunbɛn o dɔnkili fana de bɛ namu i b'o d'an ma sara k'an bɔ fili la kɔfɛ de bɛ se ka janjo fɔ d'accord i dan so namu ko ne
na doso ingani engani kongo ulunga manna kama botone soko baba yiwara ani kongo soko baba yiwara engani kongo doso ingani soko baba yiwara engani kongo ne ka doso ingani hemu chila warala jonna warano fanyala jaga wara baba botone ani kongo doso ingani soko baba yiwara engani kongo doso ingani soko baba yiwara hengani kungo nega doso ingani ngani kungo ulunga mananga ma bodole ko baba nyurai kungo doso ingani ngani kungo memugo baru bodole hengani kungo sigi baba bodole ko baba nyurai ko baba nyurai nega doso ingani ulunga mananga ma bodole soko baba yiwaraide he mali kono doso ibisi ko shamo nega doso ingani he mu jila sigila ngo jonna no fayala sigi baba Danso barka danso yo kumani ni sa namu oh donc ni be fuka juru min fa bu na soro la aye kutige sugo de faga aye sugo de faga sugo mi ye senani ma sugo kumba bayi o de kutige sugo ko be se ka kutige juru fa ko neche kutige juru o juru sen fly namu ya fam a juru sen folo toy neche ne fana kutige fule neche kutige foli flana namu o fana be neche amlatra ane kote duru tawo hemwe mobilite kudu mlala soko faga ka kudu minengolo na ken sambara e bienvenyana ha lola yi kudu mlala dabwe bulo gede sambara yala kote dirisa ite kudu mlala korwari faga na kudu mlala harabna muzafa ite kudu mlala soko faga ka kudu mlala diri wila soko ma jonala tawisa ne ngoni fo konola kale wato ngonya no yalala diri naga momuso jinaso woro kenya nyafro blari ni nyaga mari fa kalata dage tela wula dalla kuluna ngangena wura dalla tulu mono hemwe mobi ye kudu mlala soko faga ka kudu mlala jara kuna gelle jigiri mulure jigoro ni fulani ngosi na kudu mulala adage faga ma ite kudu mulu sira kura dama le kudu mulala nega samade ya kuba ite kudu mulala ha lola iri kudu mulu diri wila so ma jonala kawisa ne ngoni fo konola kale wato ngaya no yala wara dere so ma tulona ngirena so ma tulono hemwe mobili ye kudu mulala ye kudu ga tulu fo gane ni de fola benyana hayando che madiani ma fena kaba kule ni ibrani ulu wono wanda fengala nyeba nyama tutu bijala don konone je bunne nim fa baga shiblem boshila tutu tangala to je masri min yando so tu kono mata fon kone sanne je por bu gembe do so ifasa alla me je fora benyana
ne ko idan so ene juru n'a sɔrɔ Dramé sisan kɔni bɛ gɔni bila kɛrɛfɛ fɔlɔ karamɔgɔ Baru Dramé an fana b'a mɛn aw da aw ni donsokɛw cɛ ko aw ye donsokɛw furumuso ye aw dun ye kurusitigi ye donsokɛw furu ko kurusitigi ye mun nana ni o ye bon mɔgɔ ni cɛbakɔrɔ yɛrɛ i ka kan ka siran mɔgɔ min ye o ye muso ye fɔlɔ kabako muso de ta y'a bɛɛ ye ni cɛ an de bɛ se ka donso wuli muso kɔrɔ ko bila o gɛn ka bila kungo kɔnɔ donso tɛ siran gɔnifɔla ɲɛ donso tɛ soma o soma i tɛ siran gɔnifɔla ɲɛ soma tɛ kana siga kabako munna soma mana farinya cogo cogo a bɛ gɔnifɔla ɲɛyɔrɔ ji sigi ni cɛ donsokɛ fana mana farinya cogo cogo a bɛ gɔnifɔla ɲɛyɔrɔ ji sigi bon gɔnifɔla de fana bɛ se ka ninnu cɛ bɛɛ ko bɛɛ ban kabako n'i ye hali donsow yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ min filɛ nin i y'a faamuya somaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ min filɛ nin a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ n'i ye gɔnifɔlaw sen bɔ a la a tɔ bɛ den kɛrɛfɛ ni cɛ gɔnifɔlaw de bɛ se ka nin ko bɛɛ dilan mais minnu t'a dilan nata tɛ wa nata de don ne ye madani fasa da e ye 5000 de di ne ma ne taara nin fɛ o ye 20,000 di ne ma donc ne tɛna taa fɔ ko madani ye 5000 madani tɛ foyi donc madani ka gundo ye min ye k'o fɔ nin nin ka gundo ye min ye k'o fɔ madani ye wa somaw ni gɔnifɔlaw fana donsow fana kan k'a dɔn gɔnifɔla bɛ nana ye o de bɛ taa n'a ye gɔnifɔla k'i man ka kɛ o ye ni mɔgɔ min delila ka 200 d'i ma i taara nin fɛ o tigi ye 5000 d'i ma 200 tigi ka bonya f'a ye peut-être o sababu la nin ye 200 dɔrɔn de d'a ma a filɛ nin k'u ka bonya bɛɛ fɔ ne donc i fana na fɛn wɛrɛ sɔrɔ e ko ko e taara fɔ k'o tɛ foyi o n'a ɲɔgɔnna si ɲɔgɔn dan ani ka i dɔn ka bɔ n'i ye gɔnifɔlaw b'o ko mun na nin o de bɛ ka gɛlɛya don kosɛbɛ dɔnnikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que mɔgɔninfin kuma i yɛrɛ kan fɔlɔ taabolo min bɛ aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ se ka ko n'o ani mɔgɔ wɛrɛ ta ye sabu ne tɛ soma ye n tɛ donso ye n ye gɔnifɔla de ye an gɔnifɔlaw ka défaut ye fɛn min ye fo que f'an k'o de fɔ o de ala segin sɛbɛn a barika la karamɔgɔ Baru an tɛmɛnen kɔfɛ i yɛrɛ ye artiste ye i ye gɔnifɔla ye i y'a ta dɔ kɔ yala i fana kelen bɛ ka mɔgɔ dɔw dilan k'u bila sini ɲɛsigi kama pour que don nataw kɔnɔna la o fana bɛ se ka diɲɛ ɲɛnajɛ cogo min na awɔ n'ala ka jɛ ye n y'a f'i ɲɛna ko ne bɛ kalanbulon de la hali bi fɔlɔ ne bɛ bila fɔlɔ bon kalanden tɛ se ka kalanden sɔrɔ donc mɔgɔw kɔni bɛ min tugulen bɛ n kɔ hali ninnu mun filɛ nin ye ne bɛ taa fɔli o fɔli la ninnu bɛɛ bɛ ne kɔ bon nin ye indien ye nin bɛ sibiri kɔ bi na nin de bɛ sibiri ka ko bɛɛ kɛ o fana ye kwasa ye an bɛɛ bɛ sibiri kɔ an bɛɛ parce que ne yɛrɛ yɛlɛmana wɛnsɛn voilà bon ne yɛrɛ yɛlɛmana wɛnsɛn sibiri y'an ka karamɔgɔba ye parce que ale an bɛɛ bɛ sigida kelen na donc ni fɔli yɛrɛ bɛ ne bolo cogo o cogo tuma dɔ bi n ma se ka isa ninnu sɔrɔ adama bagayi wa ne bɛ jɛ la adamadenya kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ taa a dɔgɔnin ninnu bɛ ne kɔ ni bɛ taa Baɲangaraw ni bɛ taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a dɔgɔnin ninnu bɛ ne ka disposition Isa ani Amadu ninnu fana ye n ka kalandenw ye o de ala segin siga t'a la a barika Baru o tɛmɛnen kɔfɛ i yɛrɛ ye artiste ye artisteya kɔnɔna la anw fɛ waati dɔ la an tun b'a ye f'i ka don studio kɔnɔ ka se ka album bɔ n bɛ se k'i ɲininka fana n'a sɔrɔ ala sera k'i garizɛgɛ o dɔ la k'o sira labɔ i ye n ye album bɔ n ye album 5 ɲɔgɔn bɔ Dosongoni album 5 mais a fɔlɔ kɛra jumɛn de album fɔlɔ n'i hakili b'a la fɔlɔ o kɛra Baru wuli kuma seli o de ye album fɔlɔ o kɛra 2008 filanan dun i sera k'o bɔ ka bɛn ni waati jumɛn n'a sɔrɔ i hakili b'a tɔgɔ la filanan kɛra 2008 parce que san 2 de donn'o ni ɲɔgɔn cɛ voilà filanan fana bɔra o fana titiri tun ye jumɛn ye hali n'i ma se ka date sɔrɔ o titiri de kɛra Jagatu ye Musafa Jalo ka Jagatu bon min dar'o kan dun bon min dar'o kan o de kɛra Marasa ye naaninan sisan an bɛ so de ma ka taa se 5nan ma i m'a fɔ i ye 5 de bɔ album 5 awɔ album 5 bɔ ni bonne mémoire b'i la fɔlɔ ye Jagatu ye filanan ye fɔlɔ ye Baru wuli kuma ye filanan ye Jagatu ye sabanan ye Marasa ye
naani in de kɛra Seydou Nantume ninnu ta voilà o fana titiri bɛ yen i ye fila de tugu ɲɔgɔn kɔ la Seydou Nantume ta voilà o fila de bɔra ɲɔgɔn fɛ aw ka dɔgɔnɔdenw ka président tɛ yan voilà o un ni deux de bɔra ɲɔgɔn fɛ un ye waleɲuman dɔn ye filanan o ye ne ka ŋanaw ye voilà o fila de bɔra ɲɔgɔn fɛ o de album naaninan ye kɔsa na n ye min bɔ o titiri de bɔra n kɔnɔ sa parce que comme ça album ko a bɛ bɔla ten plaisir kama dɔrɔn sinon k'a fɔ ko nafa b'a la bilen o nafa sugu tɛ mais i bɛ hɔrɔnyaw de dafa n'a ye dɔrɔn an bɛɛ b'a baaraw ta sira voilà min bɔ o de ye donsoya ye voilà o de ye donsoya ye siga t'a la baro o tɛmɛlen kɔfɛ fana artisiya kɔni kɔnɔna la n b'a dɔn i ye jɔsen caman i y'o fa i ye ngolo caman fa baro diɲɛnatigɛ baara o baara gɛlɛya b'a la comme nɔgɔya b'a la cogo min na a bɛ se ka kɛ don dɔ yɛrɛ bɛ yen gɛrɛntɛ bɛ siri la f'i bɛ fɛ k'i ba baara in na k'a nɛgɛ bɔ i la yɛlɛ hakili b'o souvenir dɔ la kosɛbɛ n'o miirina dɔ b'i la ouais bon olu caman kɛra fɛn o fɛn i y'a fɔ cogo min ni gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la ngɔninko in ko kɔnɔna ko ka ca kosɛbɛ ni tiɲɛ bon n'i ko n ka gɛlɛya fɔ gɛlɛya caman tɛmɛna ka tɛmɛ gɛlɛya sugu ka ca o voilà gɛlɛya bɛɛ tɛ wariko ye dɛ voilà wariko in tɛ kɔsa-kɔsani na o ye konin dɔ don ngɔninko la n bɛ préféré ka o f'i ɲɛna i ka chaîne kan yan a kun digira n na kosɛbɛ mais a tilala ka diya n ye o kɛra jumɛn ye an delila ka taa fɔli min kɛ yɔrɔ Sidibe yɛlɛmali ko yɔrɔ k'a yɛlɛmali fɔli k'an ka t'o fɔli kɛ tout récent min kɛra kɔsa na an taara o fɔli kɛ yɔrɔ la Saka Bamba de ne wele ko ba yɔrɔ yɛlɛmali fɔli ko ne ka n jija ne ka y'a kɛnɛ kan i y'a faamu ko k'a fɔ an bɛɛ ye a don ne yɛrɛ taara ni n ka kalandenw cɛ mobili la an taara fo ba yɔrɔ jabala la k'a tɛ ka kɛ k'a bɛ kɛ seli kɛnɛ kan an seginna ka na ye an nana su kora tuma min o ko ngɔninfɔ bɛna daminɛ kɔrɔbalen kunda ka jigin a yɔrɔ in jigila misɛnya kosɛbɛ nka n ye n sigi n ko nin ye ko jumɛn dabɔtɔ ye ten o dun y'a fɔ cogo min na o y'a kɛ ten a daminɛna kɔrɔbalen kunda kɔrɔbalen fɛn o fɛn mɔgɔw yɛrɛ ka kan ka boli o nɔfɛ olu bɛɛ jouera baro olu tɛ gɛlɛya ye olu ye kɔlɔsi dɔrɔn de ye ayi n bɛ ka yɔrɔ dɔ de fɔ parce que n'a gɛlɛyara i ma parce que a kun ye n tɔɔrɔ kosɛbɛ a don ne yɛrɛ sigilen kɛnɛ kan e ka carrière yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ ayi n bɛ fɛ k'o yɔrɔnin ta de f'i ye o yɔrɔnin ta de bɛ fɛ k'o f'i ye n'o tɛ n ka carrière la a caman kɛra o gɛlɛya o n'a ɲɔgɔnna tɛ dɛ ngɔni ka ngɔni ta yɛrɛ ka taa fɔliw kɛ i tɛ fɔli sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna si caman kɛra bon nin ta nin de la a kun ye n tɔɔrɔ dɔɔnin mais n tilala ka nisɔndiya mun na mɔgɔw negera mɔgɔ minnu nɔfɛ olu bɛɛ jouera ka ban mais jama kɛra komi i n'a fɔ a bɛ ka kura ye de an ko kuma na Bamakɔkaw mako bɛ ngɔninfɔla donso ngɔni de la n'o tɛ o mako tɛ ngɔninfɔla la n t'a dɔn n'i bɛ ka kuma in fɔ an mako tɛ karisa la quoi donso ngɔni de ka d'an ye Bamakɔkaw y'o yirali min kɛ donc o ye ne courage don a ko fɛ sinon n'o tɛ o ko mun filɛ nin o o tun bɛ k'o kɛ a kun man di o ka kɛ taa ɲɛfɛ ko ye sabu o ye ko min ye baro an ka banko kunna ni ka tɛmɛ ni ma ye sabula o ko in yɛrɛ ne yɛrɛ da b'a la parce que munna a ma dabɔ ka tɔɔrɔ lase mɔgɔ ma a dabɔra d'a don mɔgɔkɔrɔbaw de demande kɛ k'a yira k'a fɔ u tɛna se ka su janfa an k'a lajɛ ko mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw de bɛ yen u tun b'a fɛ u k'olu de lawuli tel que yɔrɔ Sidibe ninnu o n'a ɲɔgɔnna jɛɲɔgɔn dɔw tun bɛ yen ko fo ka se k'o de kɛ mais peut-être ko ma taa cogo la ne o de la n ko ninnu ye kɔlɔsiw de ye ninnu tɛ fɛn ye fɛn min kan ka mɔgɔ tɔɔrɔ fo ka kɛ ka diɲɛma lasɔmi fɛn dɔ la c'est des choses comme ça ne kɔni bɛ se k'a fɔ n y'a fɔ min y'i tɔɔrɔ parce que waati dɔw bɛ yen sisan e bɛ to ngɔninfɔ kɔnɔna na i bɛ taa dugu dɔ la ngɔninfɔ kama e taara i ka délégation de ta ka t'i nɔfɛ aw yɛrɛ taara burusi kɔnɔ ka taa se sisan fɔli yɛrɛ mun bɛ kurukara bɛlen falen ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɔrɔ ala ma 2000 sɔrɔ aw yɛrɛ kamana bɛ gan aw t'a dɔn aw bɛ segin so olu ye degun ye degun min a tɛ se ka ɲɛfɔ mais a bɛɛ donsoya kanu de b'a se mɔgɔ ma nisɔndiya ko la dun baro bon i ye min fɔ nin y'o degun dɔ de ye nin y'o ɲɔgɔnna de ye e taara kɛnɛ min na i ma fɔli sɔrɔ e bɛ wari sɔrɔ cogo di ka na o ɲɔgɔnna kelen de y'o fɔ mais nisɔndiya fana na n ye caman de sɔrɔ a ka ca sabu nisɔndiya kɔni nisɔndiya in kɛra sababu ye ne yɛrɛ ɲinɛna bɛɛ kɔ sabu mun na ne bɛ se k'a fɔ bi n tɛ ala
fikiri waliya danso n bɛ se k'a fɔ ala ye sɔn dusukɔni sababu la ngɔni sababu de la ne dɔnna fɛn caman na ngɔni sababu de la ne ye du sɔrɔ ngɔni sababu de la fɛn o fɛn filɛ ne y'a bɛɛ sɔrɔ ngɔni sababu de la o donc o ye ne laɲinɛ fɛn caman kɔ hɛrɛ caman kɔni kɛra n ye a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ ni n ko n bɛna dɔ fɔ sisan dɔ bɛna fɔ n ɲinɛna ta kɔ i y'a faamuya voilà donc hɛrɛ caman kɛra n ye a tɛ se ka fɔ ka ban baro awɔ baara in kɔni i y'a jabɔ i y'a ja sɔrɔ mɛ n bɛ fɛ k'a dɔn baro ni i si bɛ yɔrɔ min sisan n'ala sera ka furu nɔgɔya i ye ka wolodenw nɔgɔya i ye ouais bon an si ma janfa kosɛbɛ sa an kɔni bɛ 40 ni dɔɔnin sanfɛ o y'an dɔgɔninw voilà a n'an denw ko disa o tɛ baasi ye e den mana kɛ 40 kɔni o mana i ni bɛrɛ tɛ ni ye cɛ i y'a faamuya bon muso kelen bɛ n bolo den cɛmani 2 ani musomani 2 bɛ n bolo barikala baro b'a fɔ ko fɛn min ma ko nanzarakalan ala sera k'i garizigɛ ka don fɛ walima tubabu kalan est ce que ala sera k'o garizigɛ sugu d'i ma bon n ye école kɛ ka dan defu la defu sɔrɔla dɔrɔn ne bila la ka bɛna di bɛnkɛ ma bɛnkɛ ma école kɛ bilen bon mori kalan n y'o kɛ ka kuranna kalan ka jigin o kɛra Bayaŋara mara la parce que n'an bɛnkɛ min fɔ o ye n di mori kalan na n tilala ka taa santariya kɛ Jɛnɛ voilà donc i y'a 2 bɛɛ tɔnɔ dɔ sɔrɔ mais baro u b'a fɔ baara in kɔnɔna la n bɛ fɛ k'a dɔn n'ala sera ka chance d'i ma ka bɔ ka taa jamana kɔfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna kɔnɔ farajɛla kɔnɔ ka se ka taa i yɛrɛ yira diɲɛ la i ka artisiya kɔnɔna la est ce que ala sera ko chance d'i ma bon farafinna n ye yɔrɔ dama dama kɛ mais n ma deli ka taa farajɛla fɔlɔ awɔ n se ma deli ka se farajɛla n'ala ka jɛ voilà i n'a fɔ n delila ka taa Wojinɛ Côte d'Ivoire o ye Wojinɛ ye n delila ka taa Laginɛ an delila ka taa Laginɛ fɔli la k'an to karamɔgɔw kɔ i y'a faamu bon an delila ka taa Burkina fana ka taa fɔli la o de bɛ ni o cɛ n'o tɛ ma se ka ma taa yɔrɔ caman n'ala sɔnna inchallah baro waati korona kosɛbɛ an bɛ ala fo ka ala barikada ka tila k'a ɲini ala fɛ fana ala ka ni ɲɔgɔnna kɛnɛw caman yira an na pour que an ka se k'an kanubagaw ka se ka olu fana nisɔndiya n bɛ fɛ k'a dɔn duwawu min b'i bolo donso ŋɔni yɛrɛ ani donso ani domaw i k'a dɔn ni nin bɛɛ lajɛlen b'aw ka yamariya kɔnɔ ka duwawu ta k'a ɲɛsin olu ma ani jamanaba min yɛrɛ n'an b'a kɔnɔ ka tila ka duwawu kɛ jamanaba ye ani farafinna yɛrɛ a ka basigi a n'a jigitigɛ banaw minnu bɛ an kan ka se ka duwawu k'a bɛɛ la cogo min i da sɔgɔli ko bon tiɲɛna an kɔni an bɛ duwawu de an b'a ɲini ala de fɛ ala k'an ka jamana in kolo suma ko min bɛ jamana in kɔnɔ ala k'a kolo suma fɛn min yɛrɛ de ka gɛlɛn ma kosɛbɛ kosɛbɛ o ye doso ninnu ka bɛn kelen ma Mali doso u ka bɛn kelen ma i y'a ye doso fɛn o fɛn mana kuma ko dosoya ye kelen ye aw bɛ k'a fɔ ko dosoya ye kelen ye aw dun tɛ kelen ye bon o de fana o gɛlɛyaba bɛ ngɔnifɔlaw kan ni doso ma kɛ kelen ye ngɔnifɔlaw tɛ se ka kɛ kelen ye ngɔnifɔlaw kanubaga fana tɛ se ka kɛ kelen ye o de fo olu de ka kɛ kelen ye an kɔni b'a ɲini ala fɛ fɛn o fɛn an ka sous-région kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ yen nin bɛɛ ye dosoya kala ta Mali la yan n'i ko moriya nin kala taara Mali la yan n'i ko fɛn o fɛn somaya nin kala taara Mali la yan Mali yɛrɛ kɔnɔna yan yɔrɔ la n'a fɔra ko somaw ni dosow bɛnnen tɛ tiɲɛna o kɛn bɛ ka ne degun kosɛbɛ donc ne kɔni b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛn sabati jamana in kɔnɔ balawu min b'an kan ala ka sabati ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kɛlɛ min b'an kan ala ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ ala k'an bɛn kelen ma k'an nɔgɔw ku ɲɔgɔn na ne kɔni o de bɛ n fɛ k'o fɔ jamana ye d'accord hakili la waati ale korona kosɛbɛ baara in an y'a kɛ jɛ ka baara don e n'i ka kalandenw an b'aw fo i ka équipe dafalen an bɛ dugawu k'aw ye ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ hali bi ala k'i kɔkɔ ala k'i fanga se a kala ka diɲɛ mɔgɔ ɲumanw ala k'u kun si la maa minnu y'an kanu ka n'an bilasira an ka donsoba n'o ye kɔtɛ diri ye an b'a fo ka barikada ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ k'ale bi ala ka donso ala k'a jidi a n'a balimakɛ n'a badenkɛ n'a ka kalanden n'o ye Samɛ Ngolo ye an ka foli belebeleba ye jigiyabulon doni n'o ye Sɛki Umaru Tɛnbeli ye ani jigiyabulon jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen farafinna kɔnɔ yan jɔsen min b'u bolo an bɛ dugawu de k'u ye hali bi ala k'u fanga se ala k'u dɛmɛ parce que u y'u to denmisɛnniya la ka jɛ diɲɛ ko dumanw kɔ ka tugu donsow kɔ foyi t'o kɛ ni kanu tɛ sinon ni kalan don ala y'u bɛɛ kɛ intellectuels ye baarakɛla dɔ sugu bɛɛ b'a la nka u ye nin bɛɛ to yen
k'a fɔ k'u tɛ dɔwɛrɛ kanu ni donsow tɛ sinon a caman fa ta ye a ba ta ye nka n'u ko k'u ye donsoya kanu an bɛ dugawu de k'u ye ala k'u fanga se donsow yɛrɛ fana k'a dɔw ye farafinna k'a dɔw ye farajɛla k'a dɔw ye hakilina min objectif min b'u bolo ala k'a sabati n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ɲɔgɔnna kɛnɛba caman an b'a ɲini masa in fɛ a k'a yira an na jamanaba in fana n'o ye maliba ye hali bi an bɛ dugawu kɛ mali ye ka dugawu kɛ mali ɲɛmɔgɔw ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ ko ala k'u fanga se ala ka mali basigi ala ka farafinna yɛrɛ basigi ala ka farafinna kisi a jugu bolo bana jugu ni fiɲɛ jugu minnu fana kun sinnen bɛ an ma an bɛ dugawu kɛ ala ka nin bana ninnu da yan k'an bɛɛ kɛ burudamɛ k'an dasiri se t'an ye dabali t'an ye nka sababu de nana n'a ye ala ka waati wɛrɛ yira ne na aw bɛɛ lajɛlen na merci vraiment muso tv ɲɛmaayaso k'a bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn aw dan sɔgɔ merci